nin ye an ka podcast sen na ɲɛ ko 99 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi juma mɛ kalo tile 2 san 2025 an ka verset kalanta o bɛ bɔ Abakuk kitabu la. Abakuk kitabu sura 2 a verset 14. o yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna ko kamasɔrɔ dugukolo nafa matigi dɔnniya ni a nɔrɔ la don dɔ la i ko kɔgɔji dunba falen bɛ ji la cogo min na. nin layidu barikama bɛ an hakili jigin ko hali k'a sɔrɔ tilenbaliya kow bɛ yen ɲagami kow bɛ yen o minnu bɛ an senfereke nin diɲɛ kɔnɔ Ala bɛ masaya la ani a ka nɔrɔ o na laban ka dugukolo kan bɛɛ datugu. Fɛn si kelen tɛ se ka Ala ka ko latigɛlenw bali. I n'a fɔ jiw bɛ kɔgɔji la ka fa cogo min na u ma tɛmɛyɔrɔ si bila o cogo kelen na dɛ. Ala nɔrɔ o n'a bɔ ka diɲɛ kelen kelen bɛɛ fa. An ka wuli ka jɔ kan cɛsiri ka kɛ o sankolo la kɛnɛ yelen tabaw ye ka kɛ Ala ka o bonya o kɛnɛ yelen bonya seerew ye an ka sigidaw la. Jijali ye nin ye ko i ka danaya mara jigiya ka to i fɛ kɔni don dɔ dugukolo bɛɛ nafa ani o bɛɛ na a ye ka sɔn matigi ka masaya ma. Taa ɲɛ i ka tiɲɛ dan ni danaya ani jigi ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.